الحمد لله الكائل في محكم تنزيله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثم صلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي TV sirifla la jebaw Mali kono Mali koka kawfo ka wale nyimando aka jamu kan kiren kan sanga ni sanga wati ni wati ko nu watula kama wele ani munu be baroke ko ereka walma ko me bamin kunka ko domba wele anu ka baro sigi atokola o hukumu konnala amena baroke muso baka muso mi na kadiye afoko kulu ni ya ye fami fe iba bunya ana misaya doyin kuma dola afoko bawoyo ni jora bakote mi fe ibe baka woyo do yende oye muso jumenye muso koroba sanuma almarhuma Aja Bastan Traoré umul umma la mama international no ya ankaramogo aseyidu Sharif Usman Madan Haidara bamso sanumai anga bima welele ani mamunu mena baroke ankaramogo flado nekini fe Ustazul Fadil Abubakar Jakti kabo fana Jamiatu Ansar Dini la silikala bado mi sigero benendo fana ma Ustaz assalamu alaikum. Wa alaikum salam sa kurbasi ambalatan kalandiu ambalatan fana ka ube ambalatan kurbasi la basi fusti bismillah saha maflana ni baro kono oye min numa fe ankaramogo Ustazul Fadil Al Hassan Law Traoré Jamiatu Ansar Dini karamogo do mi sigero benendo Bamako Falajema ankaramogo assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kurbasina Bashfit alhamdulillah. Mabedi Rasulullah. Bismillah. Alhamdulillah ankaramogo ka foli koma segini anu mina do baro kono ame baro kun folo tenku ankaramogo Abubakar Jakti basta do fora ala femi betse ka fo o betse ka tuy kono nanje ya boloma ni mami jora ala ba no ma e ka se ka kuma ni musokoro sanuma ina sabu université do nga jogo basanga jogo akacha ampe kanda do akamina ala nyesiranya sabu ale de sipasumai noko basanga ay ala nyesiranya bara chugudi ala nyesiranya kuma ere bulo chugudi bismillah alhamdulillah sa jawara ambi folo ki yerefu ika chesri ani ka bara nyumana o kofe islam fe nyebe anani watina ne klobe anani watina inshallah maliko na ni maliko kan foli kerengere ani foli belebele ba abe nyesi abema ka folo ka ala fama fu ka barakada ba ambe kene min kan ni ala wali mandon kenedi nyuman sarate dade iye belebele min tɔgɔ fɔ sisan iye misaliya min kɛ sisan n'o ye Seda Aja almarhuma Bastan Traoré telesirifula yɛrɛ aw sara bɛ ala de bolo nin dakurunya kelen k'a fɔ almarhuma Bastan Traoré k'a lase diɲɛ kan mɛn dalu dɔ don n'i ka ɲɛnamaya bɛnna o ma i ye dalu sɔrɔ diɲɛ ani lahara iye belebele min tɔgɔ fɔ sisan Seda Bastan aka karamaw ka ca aka fadailu ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ustaz Jawara bɛ mun f'u ye sisan ni yɔrɔnin na tamasiyɛnba tun bɛ musokɔrɔba in na belebele de bɛ bɔ belebele la sanumanw bɛ bɔ sanumanw na Bastan ala tun y'a kɛ maa ye a bɛ siran ala ɲɛ kira ko ni maa min siranna ala ɲɛ ala bɛ jɔnw siran i ɲɛ Bastan ko a ka farafina minɛ ka diɲɛ bɛɛ labɔ bi a dusukun de don parce que n'i ko ala ɲɛ siranya walawalaliba de b'a la Ustaz a dɔ ye jumɛn ye kira alayhi salatu wassalam a ko laysa al-imanu bitamanni walakin ma wakara fil kalbi wa saddaqahu al-amal limaniya ko dala kuma dɔrɔn tɛ fondala dɔrɔn tɛ ko limaniya ye fɛn de ale bɛ dusukun na
bon n'ale sabatira dusukun na kɛwale o de b'a sabati Basa ye kɛwalew kɛ basta ye kɛwalew de kɛ min bɛ a dusukun na ala ɲɛsiranya yira cogo di voilà o ala ɲɛsiranya ye jumɛn ye a ye kɛwale ba minnu kɛ o ye a ka hinɛ ka ɲɛsin ala ka jɔn bɛɛ ma n'an y'o ta k'a lajɛ a y'o min kɛ kuran aya dɔ bɛ ala ka kira dɔ bɛ nabi Musa alayhi salam ani Khadru ala y'u yamaruya ka baara kɛ bimana ka kogo dɔ jɔ denmisɛn fila yatimɛden fila ni bonya do bonya da ye kiraya ye ani nabi ɲumanya mais o n'a ta bɛɛ Allahu taala y'u yamaru u ka se ka baara kɛ ni denmisɛn fila in ye mais dalili jumɛn b'a la o sa kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ ko dalili mun b'a la wa kana abuhuma salihan o kɔrɔ k'u fa u bangebaw kun ka ɲi u fa kun ka ɲi u ba kun ka ɲi donc an bɛna ye k'a fɔ n'a fɔra ala ɲɛsiranya a mago bɛ jɔ mun na fo dusukun ka ɲa donc baasi t'a ala y'a kɛ maa ye a dusukun ka ɲi a bɛ siran ala ɲɛ parce que a ka ala ɲɛsiranya ye jumɛn ye a ka hinɛ a ka makari a ka sabati o de b'a yira ko a bɛ siran ala ɲɛ ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ jate an bɛ segin ka na i nɔfɛ basanko ye baro fɛrɛlen de ye waati fɛn fɛn mana ta basanko kama i yɛrɛ b'a ye ko waati bɛɛ lajɛlen ka dɔgɔ basan na ala ka hinɛ ni musokɔrɔba sanuma in na an bɛ segin ka na an karamɔgɔ alhaji alhasan tarawele ni a bɛ dɔn ni law ye basan ka baro sabu basan ye mɔgɔ de ye an fɛn fɛn sigilen filɛ nin ye an bɛɛ y'a ɲɛ la an bɛɛ y'a nɔ ye ani a ye barow kɛ ɲɔgɔn fɛ basan e ye fɛn jumɛn na kɔlɔsi a la ni o bɛ fɔ o ma ko laadiriya e bɛ se ka kuma basan ka laadiriya ka dɔɔni an ye a la wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم an bɛ ala de fo bi ka ala barikada k'a waliman dɔn an bɛ kɛnɛ min ka n'o ye an ka musokɔrɔba ɲuman n'o y'an mamuso ye n'o ye aja basan ye komi baji bɛɛ b'i ta nafa sɔrɔ cogo dɔ a la baji i bɛ taa sɔrɔ jɛgɛ bozo bɛna a ka jɛgɛ minɛ baji i bɛ taa sɔrɔ cɛncɛnbɔlaw bɛna u ka cɛncɛn bɔ baji bɛlɛbɔlaw bɛna u ta bɔ finikolaw bɛna u ka fini ko basan bɛ komi baji de basan ka laadiriya Sayi Jawara an bɛ ala fo anw ye fitini ye a la parce que tiɲɛ ko ala n'i ko basan ka laadiriya dan de ba madani ɲɛnɛma ɲɛnaya fɛn o fɛn ni ba madani tun t'o fɛ hali a fatulen kɔfɛ basan ma sɔrɔ kɛnɛma ni misali la sisan ni den dɔ ye ko dɔ kɛ ni mɔden dɔ ye ko dɔ kɛ ni tamanika dɔ ye ko dɔ kɛ basa b'a fɔ o tigi ma bamadani fatulen kɔfɛ ko bamadani tɛ sɔn ma basa ka laadiriya a yɛrɛ bɛ min fɔ an ye anw ta kun tɛ k'a ta mɔgɔw fɛ dɛ anw tun bɛ wuli ka bɔ Bamakɔ de ka taa basan baro ɲɔgɔnya n'i taara ko gɛlɛn na basan fɛ yen basan bɛ ɲɛsin ye siɲɛ caman bamadani kaburu de la Sayi Jawara bɛɛ tɛ se ka taa i ka sotigi kaburu la ni dan t'i yɛrɛ la n'i tɛ muso laadire parce que dɔ bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ a ka ɲi k'a sɔrɔ gindo la a man ɲi o ka ca musow la kosɛbɛ bɛɛ b'a fɔ muso in sabalilen don mais ŋaniya man ɲi et puis laadiri tɛ a n'a cɛ mɔgɔ caman bɛ laadiriya kɛ i cɛ sigilen ɲɛna mais i cɛ wulilen ka taga yɔrɔ wɛrɛ o laadiriya ka dɔgɔ musow la dɛ mais basan ma kɛ o ye basan kɛra mɔgɔ de ye mɔgɔ min a cɛ kɔ a ɲɛna hali ba madani fatulen basan ye ba madani gasi sigi diɲɛ fɛn o fɛn na a m'a kɛ ba madani fatulen basan ne hakili b'a la ala ye n siri lahara n bɛ segin a kan ne yɛrɛ ni muso wulila ka taa basan fɛ yen ka taa k'a ka dɔ fɔ an furumusow ye diɲɛ ka se k'a lakale a ye fɛn saba de fɔ an musow ye a ko a fɔlɔ n'i ko i ka cɛlasigi kɛ ka ɲɛ ka wasa sɔrɔ
tɛgɛ ka jɔ i den na k'u ka sabali a filanan a ko a ka sotigi bɛ min fɛ a n'a tɛ min fɛ a ko a n'a ɲɛna k'u kana a kɛ a ko a sabanan k'ale bɛ min fɔ u ye mɔgɔ pour ka kɛ danaya mɔgɔ ye kana sɔn ka lagosi se i cɛ somɔgɔw ma kana lase i yɛrɛ faso ma Basan nin y'a ka bilasiralikan ye anw furumusow ye nin ye ladiriya ye parce que Jawara an kun kamana gana diɲɛ kɔnɔ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ka histoire fɔ n'i ko an ba Mariama y'a kɛ tan o b'a k'o fɔlɔfɔlɔ k'o m'o ye n'i ko an ba Fatumata Zahra y'a kɛ tan o ye fɔlɔfɔlɔ k'o ye m'o ye mais a ba tun bɛ tamani muso bɛɛ de tun bɛ taga a fɛ yen ka taa baro kɛ an terimuso dɔw y'a fɔ n ye k'olu wulila ka bɔ Bamakɔ ka taa Basan fɛ yen ko Basan ko an nana i ka an bilasira Basan ye ladira min kɛ ani Ba Madani cɛ a y'o kelen de f'u ye a ko depuis ale dira Ba Madani ma ko Ba Madani m'a fɔ foyi la k'ale k'o kɛ fo a y'a kɛ k'a m'a fɔ foyi la k'ale k'o to f'a y'o to hali n'ale ye ko dɔ ye ko Ba Madani t'a fɛ a bɛ mɔgɔw bali o kɛli la Basan ka ladiriya Allahu akbar Ala ka ɲɛ amin Allahu taala an karamɔgɔ Alassane Traoré an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Aja Basan Traoré ale ye jɔyɔrɔ ta jɔyɔrɔ min maa dɔw bɛ yen u bɛ fatu u ka ɲumanw tɛ fatu Basan ye jɔyɔrɔ ta jɔyɔrɔ min ni soma yɛlɛmana mɔgɔw da bɛ don i ka hɛrɛw kuma la k'a baro bɔ o de kama kitabutigi ko ten ko maa ma sa maa min ye baara ɲuman kɛ dugukolo in kan ka t'i da ko maa dɔw balolen bɛ dugukolo kan su de don sabu ma ɲuman kɛ Basan Ala ka nafa n'a barika ye an karamɔgɔ an bɛ segin ka na i fɛ yen Basan ko la Ala ɲɛsiranya ani ladiriya o fana mɔgɔ bɛ fɛn dɔ fana la n'o ye sabati Basan dɔ fɔ an y'o la alhamdulilayi Seyda Aja Basan Traoré mɔgɔ ba sigilen kun don caman fɔra anw yɛrɛ ye ka sɔrɔ an b'a ko mɛn an m'a ye mais n'i y'anw yɛrɛ ɲininka Basan Ala y'a kɛ dalu de diɲɛ laban mɔgɔ ye o dalu ye jumɛn ye an ba Hawa ka ɲumanyaw fɔra an ba Mariama ka ɲumanyaw fɔra an ba Mariama ka ɲumanyaw fɔra muso ba minnu tɛmɛna u ka tariku fɔra o bɛɛ ye fɔlɔ ye mais sisan diɲɛ laban na yala a bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa Ala nan'o dalu de jɔ diɲɛ laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balakaw ye ne yɛrɛ tun bɛ caman lamɛn k'a fɔ Basan muɲunen don a sabalilen don Ala y'a nɔgɔya ne fɛnɛ ma n bɛ Ala fo la Ala y'a nɔgɔya ɲɛnama ka se ka wuli ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa baro kɛ ni musokɔrɔba sanuma in fɛ tamani ka bɔ fana ka taa mɔgɔw y'a fɔ tɛ dɛ ka taa sigi a fɛ n ka kaye ni bigi bɛ n bolo a bɛ kunbabaw lakalen ba sɛbɛn a ye damuna n ko Seyda anw ye wajulikɛlaw de ye an bɛɛ y'a dɔn kɔni k'a fɔ belebelew de bɛ bɔ belebelew la kosɛbɛ minnu bɛ se ka lakale an ye a kunbabaw fɔ n b'u sɛbɛn Musa Jawara kaye kelen de bɛ ne yɛrɛ bolo halisa kaye maralen de bɛ n bolo n ye minnu tɔmɔ a ka kuma dɔ bɛ yen kuma ye n'i ko i bɛ papiye sɛbɛn a kan i bɛ kitabu 100 dilan a kɔrɔ tɛ ban kumakan dɔ la a ko muso caman bɛ yen an balakaw la u bɛ wuli ka na karamɔgɔ ye dugawu kan ye ni cɛ tɛ ka bɛn dugawu kɛ ni cɛ tɛ ka bɛn u ka kuma laban kɛra jumɛn ye karamɔgɔ muso n'a cɛ bɛ se ka bɛn cogo di ko k'u dɛmɛ muso n'a cɛ bɛ se ka bɛn furu kɔnɔ cogo di mais Seyda Aja basi ta ye mun fɔ ne ye a ko ne ma a ko a kabakoya bɛ ale la muso n'a cɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo di Allahu akbar nin kumakan in ne ma deli ka nin kumakan in mɛn tulo la kabi Ala ka dan ni Seyda Aja Basan Traoré tɛ ko a kabakoya de b'ale la furumuso n'a cɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo di
Allahu akbar. A ko parce que mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ ka ko to a ta la k'a bonya ka da a ka danyɔrɔ la kɛlɛ bɛ min musa o don a ye kuma kelen fɔ ne ye n bɛ taa lahara a kuma tɛ bɔ n kɔnɔ o f'an yɛrɛ ye a ko n faso filɛ Bamadani ka du filɛ u sɛbɛnnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ko o don a ko ma a ko karamɔgɔkɛ a ko ka bɛ n furula ka don sirifu la ka bɔ n faso la fo bi an filɛ sigiyɔrɔ min na n ma so ta ko kelen kɛ o kɔfɛ hali ka sigi kurun kan walima gɔmɛ kan walima chaise kan siɲɛ kelen n furulen kɔfɛ ka da sirifu la sigi ko kelen kurun kan f'a ka du kɔnɔ a ko n'o y'a sɔrɔ o delila ka kɛ lahara ala kana ɲɛ da kira Muhamadu kan. Allahu akbar. Allahu akbar. Mɔgɔw bɛ ko ye ten yɔrɔ jan fɛ. Ne ye ɲɛ kɔrɔta dɔɔni ka musokɔrɔba ɲuman in ɲɛda lajɛ n y'a sɔrɔ ɲɛji bɛ ka jigin ne ko seda aja kana kasi anw mago bɛ fɛn dɔ de la i ka se ka ladege n'o tɛ basi tan a dan y'a yɛrɛ kelen de basi tan dan ye basi tan yɛrɛ ɲɔgɔnna de ye nka ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka tɔnɔ sɔrɔ i b'a ladege. Ne cɛ Musayi nin kuma in yɛrɛ nin ye ne min bɛ kɛ ɲininka nin ye ne yɛrɛ kabakoya wa min bɛ ka ne yɛrɛ lajɛ a yɛrɛ kabakoyalen don mais n'i kɔnɔ jɛyara i bɛ place sɔrɔ a la kojugu maaba ye maaba de ye a tɛ se ka maani ko kɛ wa maani ye maani de ye a tɛ se ka maaba ko kɛ a jaba san ala ka hinɛ a la ala ka se a ka lafiya ala ka barika don a ka wolo la an karamɔgɔ Alahasan Laho Tarawele an bɛ segin ka na i nɔfɛ Basan Aja Basan Tarawele Tamani a ka ɲumanya Bamakɔ maaw bɛ min dɔn k'a fɔ nin ye a Seyidi Sharif Usmani Marani Hayidara yɛrɛ bamuso ye dɔrɔn o wasara ɲuman ye nka Basan yɛrɛ de ye jigiya dɔw fɛnɛ ta a yɛrɛ y'a sigi n'o ye n'a ye dɔ fɔ an y'o ɲumanyaw la dɛ. Ayiwa an bɛ ala de fo k'ala barikada an bɛ fɔlɔ ka kuranɛ kumakan de fɔ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ala ko ale tɛ ɲumankɛla ka ɲuman tiɲɛ fiyewu. Dɔ fɔ an ye Basan ka ɲuman na. Basan ka ɲumanya dansi t'a la Usayi Jawara. Basan kun ye mɔgɔ ye tamanin kun ka d'a ye kojugu tamanin ka fɛn fɛn ni degun b'a kan a kun n'a ɲɛfɔ Basan de ye. Basan ne ka ɲɔ banna, Basan ne ka malo banna, Basan ne den man kɛnɛ, Basan ne cɛ man kɛnɛ, Basan ne muso man kɛnɛ. O yɔrɔ bɛɛ ni wari bɛ Basan kun Basan b'a bɔ ka d'a ma mɔgɔ si tɛ bɔ a kalama n'a ko a bɛ dugawu ko min a bɛ foli kɛ Basan b'a fɔ ka kaɲi. Ni Basan kunna wari banna ni dekun nana Basan bɛ kuma an karamɔgɔ fɛ a Seyidi Usmani Sharif Marani Hayidara k'a yira la k'a fɔ ni dekun bɛ tamanin ka karisa kan karamɔgɔ b'a to a sigiyɔrɔ la ka mɔgɔ ci walima ka wari ci o b'a kɛ ka mɔgɔ in dilan. Basan ka ɲumanya Usayi Jawara wallahi n'i y'a jateminɛ karamɔgɔ Hayidara ɲɔgɔnna ba mɔgɔ min mana o ye o dama o b'a bɔ mais n'i y'a lajɛ Basan siɲɛ caman mɔgɔw bɛ taga dugawu ɲini Basan fɛ k'a fɔ Basan an nana ka na dugawu ɲini i fɛ mɔgɔw bɛ mɔgɔ min fɔ a ye siɲɛ caman Basan dugawukɛla de bɛ dugawu wari di duwawunan ma mais Basan de tila k'a bolo don a kun a yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ ka dugawu ɲini ne fɛ nin cogo in na a b'a ye k'a fɔ o mɔgɔ bɛ nin wari hakɛ in na a b'a bɔ k'a d'a ma. Basan kɛra mɔgɔ ye a kun bɛ hinɛ kojugu jango duman fɛn kelen min ma se ka ban siri fila i nana diɲɛ ɛri o ɛri Usayi Jawara
e bɛna dumuni sɔrɔ i ɲɛ Basan dumuni mana tobi ka ban Basan tun bɛ kunna damadɔ ta ka taa bila f'a yɛrɛ ka so kɔnɔ ko yan ba madani ka so ani dunan tɛ ban yan karamɔgɔ bɛɛ faso ye ani dunan tɛ ban i bɛna na heure Basan bɛ dumuni bɔ ka di i ma anw yɛrɛ ne yɛrɛ hakili b'a la anw delila ka taa tamani sukura an na anw yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin wagati in kɔni na dumuni ko kuma tɛ yen parce que da kuma tɛmɛna mais anw nana an bɛ bali min na Aba tun tɛ sunɔgɔ Aba jan tun bɛ mɔgɔw la kojugu o de la ni karamɔgɔ jantora mɔgɔw la a kana bali mɔgɔw la karamɔgɔ y'a ta a sun kɔrɔ de karamɔgɔ ka mɔgɔ mana kɛ mɔgɔ ba kelen karamɔgɔ ɲɛ b'a bɛɛ kelen kelen na min kan ka k'a kelen kelen a ɲɛ b'a bɛɛ la a ye Basan de la anw sigilen anw ye seli ta ka se an bɛ bali min na Aba ye mɔgɔ bila ka na dumuni sigi anw kɔrɔ k'an ka dumuni kɛ an kɛlen ka dumuni kɛ an sɔrɔla ka taa barika da ye a ko an fara wa an ko awɔ an fara o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ nana tuguni jaa dumuni wɛrɛ b'a bolo so kɔnɔ Aba tun ye mɔgɔ ye Aba ka hinɛ tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ Ala de fo ka Ala barikada a Sidi Usman Sirimadani Hayidara ale bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a ye dɔrɔn i ye hinɛ ye a y'a bɔ Basan de la parce que a bɔra hinɛ ba la o kɔfɛ Basan don dɔ la delila ka kɛ a la anw bɔra Bamakɔ an karamɔgɔ damadɔ kun don an nana Aja Basan fɛ yen an nana dugawu de ɲini a fɛ Basan ni mɔgɔ in ma an na dugawu kɛ an ye Basan ye kuma fila de fɔ a ye fo lahara tɛ bɔ a ko n bɛ dugawu kɛ a ye ni Ala sɔnna Ala bɛ sɔn sabula depuis ne donna Sirifila du kɔnɔ ba madani m'a fɔ ne Basan ma ko n ko ne m'a to a ta la ba madani taalen kɔfɛ a m'a fɔ foyi tɛ yen min man di a ye ko ne y'o k'a kɔfɛ n'a sɔrɔ sɛgɛn dɔ bolo ka jɛ Ala ka a ka mɔgɔw an ma bɔ an ka mɔgɔw dilan alhamdulillah Basan Traoré i ka nin kuma in b'a yira a ye ɲumanya kɛ ni a ka kumakan ye siga foyi t'a la a ye ɲumanya kɛ ni a ka hakili ye a ye ɲumanya kɛ ni a bolola hɛrɛ ye sabu ni saba bɛ ɲumanya la siga foyi t'a la dɔ bɛ yen a bɛ ɲumanya kɛ ni a kumakan de ye dɔ bɛ yen a bɛ ɲumanya kɛ n'a ka hɛrɛ de ye dɔ bɛ yen a bɛ ɲumanya kɛ n'a ka hakilina ɲumanya ye k'a di mɔgɔw ma nin bɛɛ sɔrɔla la Maman Internationale Aja Basan Traoré ka segin ka na Basan a tun bɛ maa dɔ de ka mara kɔnɔ n'o ye Muhamadu Madani Hayidara almarhum Basan se ka fɔ fiyewu ni ba Madani ma fɔ ni Basan kɛra ŋana ye ba Madani ye ŋana minɛ ŋana ye ni Basan kɛra fonisire ye ba Madani yɛrɛ ye fonisire ba ye yali Basan ye ni bonya in bɛɛ lajɛlen kɛ ba Madani min ka furu kɔnɔ ba Madani yɛrɛ tun bɛ cogo di alhamdulillah Isa Jawara Ala ko Kuranɛ kɔnɔ alamullahu haisu yajalu risalata ale de b'a dɔn a ka kiraya bɛ bila du jumɛn kɔnɔ ba Madani Ala y'ale kɛ kira joli o kɔfɛ diɲɛ laban mandon laban o ka kanda k'o de sabu don ale la sinji ladiriya tilennenya hinɛ makari fɔnisiriya o siw de ye ba Madani ye tiɲɛ sabu ni muso ɲɛna n'a ma bɛn cɛ ɲuman ma a ka mankutu bɛ gɛlɛya a bɛ i n'a fɔ yirisiw n'i ye jirisiw turu k'a lamɔ n'a kɔrɔla a fɛrɛla mɔgɔw bɛ nafa n'a suma ye mɔgɔw bɛ nafa n'a denw ye mais n'a commencera ka sɛgɛn f'i ka segin a kan k'a kɔfɛ donc an b'a dɔn Ala ye adamadenya bila minɛn dɔ de kɔnɔ ka diinɛ fana bila o minɛn kelen kɔnɔ walasa a ka ɲɛnamaya n'o ye hayatu duniyawiya ye a ka se ka kɛ hɛrɛ la donc k'a laban alijinɛ na ɲumankɛlaw o min n'Ala y'o bila a yirisiw kun sɛgɛra a yiri kun sɛgɛra mɔgɔw mɛnna k'a mɔ kari k'u nafa n'a suma ye yiri in sɛgɛra Alahu Taala nana yiri in de kɔfɛ kura ye k'a kurakuraya ka fanga wɛrɛ d'a ma n'o de ye ba Madani ye
ala ka hinɛ la amin ala ka hinɛ la o de ye bamadan donc waliju ka waliju de ye bamadan inshallah taala an bɛ segin ka nin nɔfɛ Inshallah. ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ la o lasana telela baaraw don waati la kow don halisa bamadan ni basan furucɛ ale de ye n'i ye musoba yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ cɛba dɔ ka mara jukɔrɔ wa n'i ye cɛba yɔrɔ o yɔrɔ musoba dɔ bi a kɔ k'a ka ko labɛn bamadan ni basan tun bɛ ten de ninnu ka furu sigila i bɛ se ka walanda jumɛn d'an ma la ayiwa Sɛ Jawara ye nin min fɔ a bɛ ne hakili jigin ala ka kira ba dɔ de la Nabila Ibrahima ani Hajar i ka nin question bɛ ne hakili jigin o de la wallahi Nabila Ibrahima kuma na min na ala ye Nabila Ismaila nɔgɔya ye ni wagati min na a bɔra ka taa bila Makan kulu sanfɛ ni Hajar kun man ɲi wallahi an bɛ ka taga baara min kɛ Makan a tɛ kɛ Hajar kun ka ɲi Nabila Ibrahima fɛnɛ a ye layidu min ta ala ye a hakili a y'a dafa bamadan ka dakunya kelen dɔrɔn Usa Jawara ala ne sɔn den na ni ne sɔn den na m'a di e ala ma o na bamadan bɛ nin fɔ wallahi kunu denkɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ kɔrɔtɔ de ka denkɛ sɔrɔ ale de b'i bolo bɔ ale de bɛ ka bɔgɔ nɔɔni ale de bɛ ka so kaana ale de bɛ ka baara bɛɛ kɛ mais ala sɔnna bamadan ye nin bɛɛ to yen ka to baara kɛ den tanya na ka denkɛ kelen di diɲɛ ma ni diɲɛ ma se k'o tɔnɔ bɔ bamadan ka layidu ma dafa mais ala sɔnna bamadan y'o min kɛ ala ye bamanan ka dugawu minɛ ka Usman Sɛmana dara d'a ma mais karamɔgɔ fɛnɛ ale fɛnɛ ye fɛn kɛ min ka bon bamanan ta ye sabula ni layidu di ala ma ko mɛ n den d'a ma n'ala ye den minɛ fa ye layidu dafa mais ni den yɛrɛ ma sɔn fa ka layidu a tɛ ɲɛ dɛ wa ala yɛrɛ fɛnɛ ka kumakan a tɛ sabati mais karamɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ tilala ka fɛn kɛ ni ye bamanan sula kun a b'a fɔ ni den wala ni ma fɛn kɛ nin kɔfɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ karamɔgɔ ka nɛɛma bɛ bɛɛ la o de la Usa Jawara an bɛ dugawu de kɛ ala ka si d'a ma karamɔgɔ nafa tɛ dɔn k'a to balo la mais ala yɛrɛ de ni karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ karamɔgɔ i dara dɔn n'o tɛ mɔgɔ dɔ tɛ dugu la ka min bɛ karamɔgɔ dɔn walahi Usa Jawara i y'a dɔn i m'a dɔn karamɔgɔ ka hinɛ bɛ bɛɛ fɛ yen hali ni min t'a fɛ i b'a lagosi mais ne y'a o tigi muso to yen karamɔgɔ i dara de ka kuma kama n'a tigi ka nafolo to yen karamɔgɔ de kama bamanan ka fonisere a tɛ se ka fɔ ka ban fo ka taa diɲɛ wuli parce que diɲɛ don o don ansa dɔ bɛ ka ɲuman kɛ hali an filɛ yɔrɔ min na dɔ bɛ ka ɲuman kɛ ni den sababu bamanan a foniserera n'a dusukun ye a foniserera n'a bolola hɛrɛ ye bamanan foniserera ni a farikolo ye wallahi a hinɛna muso la a y'a muso valeur dɔn siga foyi t'a la ni basan kun ɲɛna cogo o cogo ni bamadan kun ma kɛ cɛ ye cɛ min bɛ kodɔn basan ka sabali kun bɛ kɔrɔbɔ a bolo n'i ye ala deli sabali la a fɔ ala k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na o de kama basan n'i y'a ka sabali fɔ cogo o cogo i bɛ bamadan jɔyɔrɔ ye wallahi siga t'a la muso dɔ ka ɲi i cɛ man ɲi wa cɛ yɛrɛ dɔ ka ɲi i muso man ɲi nka ala sɔnna bamadan ye kamalenkɔrɔ dafalen wallahi basan ye muso ŋana dafalen olu tɛ foyi wolo ni ŋana tɛ o de kama Seydi Sharif Usman Marani Haidara a mana fɔlɔ ne b'a ye ten nin ye bamadan ni basan de ye baara la Haidara yɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na siga t'a la hali n'a sɔrɔla a kun bɔra a bɛ nali Haidara yɛrɛ Usman Marani Haidara yɛrɛ de bolo dɛ bizati a kun bɔra nka a ma na fɔlɔ nin ye basan ni bamadan de ye ne b'a ye ten k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn e musokɔrɔba ye nin don a baro tɛ se ka fɔ ka ban mɔgɔ kuma n'i ye baronin dɔ kɔ wuli i bɛ taa sɔrɔ koba dɔ fana b'o kɔrɔ nka telela baaraw don waati la kow don Uzal k'i ka kuma sabati kosɛbɛ basi tan min yɛrɛ y'an da la n'a bɛ diɲɛ wasa tuguni a tɛ ban mais maa dɔ bɛ maa labato k'a bonya a ɲɛsiranya kama walima a yɛrɛ ɲɛna mais bamadan ni dayɔrɔ la
an ka duwawu ɲinina dɔ nana hami gɛlɛn b'u la basita nana ka n'i ɲɔnkiri bamadan kaburu la a y'a fɔ bamanankan na bɛɛ tulo b'a la ko ala n furukɛ de bɛ yan nin dayɔrɔ in na ala n bɛ kale e ala la kabini furula ma fɔ ka taa se a ka fatuli ma n'o y'a sɔrɔ n delila k'a sɔsɔ siɲɛ kelen ala n'o delila ka kɛ ka n'u ka duwawu minɛ a y'o duwawu min kɛ yan'u ka se o y'a sɔrɔ duwawu jaabira an bɛ fo i waleɲumandɔ cɛkɔrɔba in ala k'an kɛ u ka ɲɔgɔn dɔnba ye kuma kuncɛ kuma la foli kan na ka baara in kuncɛ waati yɛrɛ de b'u na ayiwa Jawara an kɔni an bɛ ala fo k'ala barikada k'a fɔ an ka musobaw ye silamɛ muso bɛɛ diɲɛ muso bɛɛ ko k'u jija ka ba san ladi n'ala sɔnna ma ka foli se an karamɔgɔ ma a se de Usumani Sɛrimadani Hayidara anw tɛ se ka karamɔgɔ sara sɔrɔ n'ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye kosɛbɛ karamɔgɔ de kama anw bɛ mobili di ɲɔgɔn ma anw bɛ du di ɲɔgɔn ma anw bɛ muso di ɲɔgɔn ma anw bɛ fɛn bɛɛ di ɲɔgɔn ma ale sababu la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn k'an ka wudu ɲɛmɔgɔw fɛ silamɛ bɛɛ fo sɔla la rasul wa salim an karamɔgɔ Jakite o fana kuma dɔw ni tamani de ka surun ka tɛmɛ inshallah yɔrɔ caman kan inshallah foli kana an bɛ tamaninka bɛɛ fo tamani cɛ n'a muso ka bɛɛ fo ka farafinna ni farajɛla bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen an ka sɔngo ɲuman Seydi Seydou Soumamadani Hayidara a n'a ka denbaya ala k'u mɛn an ɲɛfɛ ala ka jamana basigi ka bɛn don a kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ k'aw yɛrɛ fo ka kuma kelen dɔrɔn fɔ sirifula ye a kana saliya nin na a ye nin de caya yanni an bɛ tariku minnu kalan kitabuw kɔnɔ maa wɛrɛw la ala ye o belebele ɲɔgɔnna 100 de di an yɛrɛ ma farafinna yan n'i jɔl'i yɛrɛ la i tɛ kɛ foyi ye tun ala k'an bɛɛ sɔrɔ inshallah taala k'an karamɔgɔw ye k'aw fo k'a waleɲuman dɔn an nana dɔnni min d'an ma a y'a bɔ dɔnni min na ala kana ban farikolo min y'a di ala kana farikolo di a dira musoba min yɛrɛ tɔgɔ la ala k'a barika don an n'aw la aba a tɛ dɔn ka bɔ a tɛ se ka fɔ ka ban n'i kumana cogo o cogo aba ko bɛɛ ni cogo tɛ wa a ka nin kuma in ne marqué i kumana cogo o cogo mɔgɔ wɛrɛ kan diɲɛlatigɛ ko dɔ la aba b'a f'i ma ko bɛɛ ni cogo tɛ wa o ye tiɲɛ musokɔrɔba in ala ka hinɛ la ala ka ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu